Nana. Ya kiri dama do lambe tamana ko. Ere ba do nyuku dimite ka so. Da ka sagi mi bu andi zero ere ko taro ka ba so ka. Amina to tanto. Taklina tila. Agin na wara jime mi la ngato tan. Ere ka jiti nam se ka to tanto. Yala. Ha? Apa masira. Even bang mado. Na fi ni lega kan ke la da la. Yen fe o fen shite no ko ban fen di. Ibe so. Al sa ma. Diko kuma ko bo jura. Ne asol ka fu ikana de ka gele. Ni ga hine yere kun. Ni ga ni yere kun. Dalaga min talibi. Dalaga e chege. Nyana ma ya talando. Warmadiyan sisinan. Dalaga talibi se ka toro la sara madi. Yere kun wala fiya ba ira ka fuki bo dalaga. Don to be ni ma ya. Nana. Ani ko me wala misa kan ne ka tasu. Katasu ke? O malagira kele ya. Agira kele. No kon te tasu. Amin nayin dam ne nyon fe wa mala ba nyon fe. Figa dala ka fokante ni laba nyon fe nana. Andu men laba nyon fe. Nana. Kana na wajibi aka fenge femi kedi mani. Akadi nyen no ya bila jide na nana ga wuli katasu. Bari. Ndo ngoro. Wodon Na fora ne ni senga badi ke ikama. Kani nyani badi ke ikama. Na fara ke bina ne sarani ni. Ba kai. Kala to sanfɛ duga tɛ dɛsɛ. E b'a dɔn ka fɔ ne dusu de bɛ to k'a kɛ ne taara ka ne to yen ne b'a kɛ cogo bari e ye ne bɔ dekun caman kɔnɔ hali e nana bɔ ne ka wagati min e nana na kuma la sɔnni e tun bɛna sɔrɔ ko wɛrɛ kɛra nana. I ma miiri o la dɛ i ma miiri o la n'o tɛ e tun t'a fɔ ko ne ka taga so ne tun miiri l'o yɔrɔ la e tun t'a fɔ ko ne ka taa so diɲɛ kɔnɔ. O ye dimi n'a kan de dekun de ye bila ka nin fɔ sinon o tɛ ne ka kuma laɲini. Janjeba e bi taa ka ne to kelen na miiri i ka dɔn ka fɔ ko Oh mun kɛra. Foyi ma kɛ. I hakili to n ka kuma ninnu na i y'a mɛn. Ne hakili b'a la. Ne hakili to n ka kuma ninnu na kosɛbɛ. N kunkolo de bɛ ka to k'a dimi quoi. Fura yɔrɔ fura ɲinɔ. Seru mun yɛlɛ ko kɛra yan nɔ. N diminen no i bɛ yɛlɛ la. Hakili bɛ ka jigin i ka kuma dɔw de la minnu bɛ k'a mɛn. Nana ne ko an ka bi tile la ko de bɛ cogo di. Bi tile la ko bɛ ala bolo. I tɛ taa lajɛ n'a ye dumuni dɔ sɔrɔ. Ne don nin du kɔnɔ k'a lajɛ ni ye dumuni dɔ sɔrɔ n bɛ na n'o ye an bolo. E ka t'o lajɛ. Nana, tale ne dumuni dɔ sɔrɔ yan nɔ. Kɔngɔ banna dɛ. Tale ne dumuni dɔ sɔrɔ. Yɔrɔ n kunkolo bɛ ka dimi. Nana, ne bɛ réfléchir. I kana dimi ne kɔrɔ. E ka dimi o ye jahanama de ye ne bolo. Wa ne t'i janfa hali ni ɲɛji kɛra ji ye. Nana, e bɛ to ne kɛrɛfɛ tuma bɛɛ. I tɛ kuma. Nana yɛrɛ. Nana,
bi kuma fe mun de kuma fe mani re ha nana mani re dia nya jusu kasintaro ini belum punya. Ini selalu sangku. Ada kiri nana. Boleh kan dia? Nana jen. Ni usul pakai pacaran. Ini nana ini orang ngomong bisa. Ini tidak akan ikut main. Nana. Oh, memang dia benar. Sudah ni rugi ke bukan? Ni bukan main macam rumah pare benar lah. Kamu fabila sana. Oh, kamu patut bermain. Kamu kau nana, hanya bila kamu senna. Dia benar ini kamu senna. Nemi ye kamu senna. Me orang atau ini boleh kana. Ayi, apa nanti? Masuk dari, dia baru nana nukus kamu mandi. Ini kamu nana ini mah. Dia bukan main macam ini. Itu yang mana kamu macam. Hah? Dia nya jusu kasintaro. Dokter, kurus no frente fengala kon aja fuiga. No no dokter ni sirane no re ate fuiga la kana sira. Dokter. Kuri fenti na kala koni ay fuiti kala. Dokter ni fengala na koni mo gusara fui. Ni ga senga kana na ke fui dokter. Fuiti kala. Fuiti kala. Kana ka sira fuiti kala.
ba e tɔgɔ ne tɔgɔ in nana Nana ne ba yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ Shasha Shasha ni cogo ye ne kun tɛ a kun bɛ kɛ cogo di ne ba nin tɛ foyi ye mais e mun ye cɛ in ye tiɲɛ kɔnɔ ka dun kɔnɔ ka dun yɛrɛ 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 o ye dunya da ye mais e cɛ de don ne cɛ tɛ ne ba fɛ ne ko ne bɛ fura ma ne somɔgɔw ma sɔn ne somɔgɔw ma sɔn ne tɛ fura ma ne fɛnɛ bolila a kɔ an nana Bamakɔ tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye an ma tɔɔrɔ min dɔ kɛ yan ɲani tɛ ɲani ye an ma ɲani min dɔ kɛ yan hali dumuni an t'o sɔrɔ k'o dun an taara ne tanti fɛ yen ne tanti o ma kɔlɔkɔlɔ d'an ma ko mun na ko ne bolila a nɔfɛ ne ko n tanti ma ko tiɲɛ de y'a lase ne ma ne tanti ma kɔlɔkɔlɔ jigi da ne kan a bɛ n bila baara sugu bɛɛ la n b'a ka baara bɛɛ kɛ n b'a bonya n b'a ka fɛn bɛɛ nka o si la a man to yen don dɔ la Segu taara ne nɔfɛ ka taa ne ɲininkali k'a la a ye Segu kɛ ne nalen a ye ne ci kuma caman caman ne ma bɔ ne ye Segu bolo ka Segu dɔgɔya ne yɛrɛ bolo n ko Segu taara dɔgɔya Segu ko walayi k'ale ma dɔgɔya ne ma kuma la kɔfɛ Segu nana Segu ye mɔgɔ bila ka taa ne wele ne bɔra ka na n sigi Segu kɛrɛfɛ ne ni Segu sigilen a ye jikalaman de wuli ka jikalaman kɛ Segu kan Segu dalen b'o tɔrɔkɔ la a ma miiri o si la ka tila ka biriki ta k'a tun a kunkolo kan o de kunkolodimi filɛ nin ye Segu la tan wari tɛ ne bolo ne b'a fura se tɛ ne ye ne tɛ mɔgɔ dɔn yan bilen Segu yɛrɛ tɛ mɔgɔ dɔn yan wa nin y'an tile joli hali dala dumuni ɲuman an t'a sɔrɔ k'a dun ne ba i kana kasi ko foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ko solution tɛ fɛn min na n'Ala ni kira sɔnna ma ne b'i dɛmɛ Ala kama ani kira kama foyi de tɛ juguya la diɲɛ kɔnɔ ne t'a dɔn ne bɛ mun f'e ye bilen ne ba e ma dɔn e ni kana kasi n b'a fɔ docteur ɲɛna ni Seydou ka furakɛ wari bɛnna fɛn o fɛn ma ne b'a sara balima fɛn dɔ bɛ ne somɔgɔw ye ne b'a sara ne b'o kɛ Ala n'a kira kama i kana kasi ne ba kasi finna foyi de résoudre i delila kasi dabila ne bɛ n cogo ye ne ba kasi dabila y'a mɛn kasi dabila n'Ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ nɔgɔya Seydou tɛ yan Seydou bɛ furakɛ ni Seydou furakɛra n bɛ taa ni y'an fɛ yen i bɛ to yen nɔ o tɛ foyi ye ne ba o tɛ foyi ye n bɛ na n bɛ taa docteur Buwa n bɛ taa kuma docteur fɛ kan i y'a mɛn o y'a mɛn ne sɛgɛnna n'a fɔra ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na hali dumuni a tɛ ne bolo ni m'a dun Seydou yɛrɛ min dalen filɛ nin ye a ma dumuni foyi foyi de kɛ ne t'a dɔn ne bɛ nin ko in kɛ cogo o cogo Larobu Moro batu n ka bana juguyara a zera hakili kan fura fɛ fura in yɛrɛ bɛ wari fo $1,000,000 a zera hakili kan koyi mais an bɛ fura sɔrɔ a la somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ se baasi t'i la kɔni baasi t'i la an nana ni cɛ min ye sisan Seydou e ta bɛ cogo di bana nin cɛla ma kosɛbɛ a hakili yɛrɛ de bɛ fɛ ka ɲagami kosɛbɛ mais o wari bɛnna joli ma
furu miliyɔn kelen mais ne ba ne kun bɛ fɛ ka i ni ne ka bɛn ko dɔ de kan n'a i kun sɔnna kɛ diya ye to o e kun tɛ nimisa fana o mun ko mais i bɛ layiru ta ye k'a bɛ da i ne fila cɛ ne tɛ ko min dɔn ne bɛ n'o layiru ta e ye mais layiru ta n'i ye layiru ta a ko da bɛ jɛ i fana la nka mɛ fana bɛ layiru ta i tɛna fɔ ne kɔni sɔnna ne ka fɔli ma i tɛ nimisa ok ɲamɛ fana bɛna layiru ta ye n t'a fɔ mɔgɔ ye n'a fila kɔnɔ ok ne ba an nana ni cɛ min ye to a kun ma ɲinɛ ta ne kun bɛ fɛ i ka hakili yɛlɛma i ka hakili bɔ a ka muso dɔ in kɔ i ka hakilina bɛɛ kɛ ne ta ye parce que munna ne ye cɛ in ye a diyara ne ye wa ne jarabira a la awɔ a ka di ne ye n'i y'o kɛ ne ye wari mana bɛn fɛn o fɛn ma i kana jɔ ne b'a sara sabula se bɛ ne somɔgɔw ye n'i ka kuma mɛn kuma k'i tɛ o bɛ diya n ye i b'a lajɛ wari bɛ bɛn min ma i b'o fɔ n ye ok n y'a mɛn kɔfɛ an bɛ tila k'a jateminɛ kɛ n b'o wari bɛɛ f'i mais ne tɛ fɛ cogo si la muso in ka bɔ a kalama n y'a mɛn a tɛ bɔ a kalama o bɛ diya n ye n'i y'o kɛ merci vraiment ne ba i ni ce ala k'i sara Good. Oh, what will finish? I was saying, I'm happy. Nepa, I kana jɔrɔ n y'a bɛɛ ɲɛnabɔ ni docteur muso ye n'ala sɔnna ma I cɛ bɛ kɛnɛya basi foyi t'a sɔrɔ n'a kɛnɛyara n b'a ɲini fɛ I ka taa yɛlɛma anw fɛ yen I n'i cɛ n'ala sɔnna ma basi foyi tɛna sɔrɔ ne y'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban n'a bɛnna wari ma I kana jɔrɔ I kana hami ne b'a sara I y'a mɛn n y'a faamu n cɛ ne ba ayi o tɛ foyi ye ne t'a dɔn ne bɛ sara sɔrɔ foyi tɛ ne ba mais ne kumana i bɛ dɔ b'i ka baraji la ayi ne tɛ kuma ala bɛ ne ŋaniya dɔn ne ba o tɛ foyi ye I kana jɔrɔ n'ala sɔnna ma a bɛ min ɲɛnabɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ bi diɲɛlatigɛ in kɔnɔ